K'aw fo k'aw barikada k'aw waleɲuman dɔn Cherif la télé jabarani filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ waleɲuman dɔn foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma janko aw minnu sigilen don ni sisandani na aw ka jabaraniso mandi kɔrɔ ka se ka ɲɛmadali kɛ aw ka jɛmukan mandi da ni o de ye sɔgɔma don ye jɛmukan min bɛ bɔ yaasa ka se ka aw kunnafoniya k'aw lamisɔndiya ani ka se ka hakilisigi ani basigi u nɔgɔya aw ye fo aw sigiyɔrɔw la an b'a fɔ k'aw bisimila ni ye an duntɔ ye bi tarata o sɔgɔmada o ta o kɔnɔna na jɛmukan sigilen don cogoya minnu na sa i n'a fɔ aw bɛɛ b'a dɔn kɔrɔlen aw minnu matarafalen don sanga ni wagati jabaraniso kɔrɔla la o de ye an bɛ fɔlɔ an dɛmɛbaga jɛkulu bari minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ an bɛ taasi bila kɛ ka ɲɛsin olu de ma ni o ye nouveau soleil o maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka produit zara fana cɛla te zara kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taga munumunu kɛ yen nɔ o kɔfɛ an bɛ na an ka clip du jour la yaasa ka se ka an fari tɔ foni k'an nisɔndiya k'an walawala an bɛ clip du jour tɛmɛ o fana kɔfɛ an bɛ don kunnafoni balan ale kɔnɔna na yaasa kunnafoni ko maa caman olu ka se ka bɔ o kunnasiri la cogoya min na an bɛ kunnafoni kalaman teliya la an b'o da kanubaw olu tulo kan ni o fana tɛmɛna aw b'a dɔn ko tarata mana se o ye nisɔndiya ko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw bolo Mali kɔnɔ Mali kɔkan bɛɛ lajɛlen bɛ boli ka n'i sigi jabaranin kɔrɔ barika da kan an balimamuso a n'an cakɛɲɔgɔn ni o ye madame Keita Aminata Traoré ale ka iribiriki dumanba o bɛ tɛmɛ tarata o tarata ni o ye les plats de chez nous ko anw yɛrɛ ka dumuni olu ka se ka don ba la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jɛmukan kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ nisɔndiya ko wɛrɛw bɛ yen ka se ka aw la nisɔndiya fɔ sigiyɔrɔ la an b'a fɔ k'aw bisimila o siratigɛ fɛ an t'a bila da girindiya la min ye an dɛmɛba jɛkulu ni o ye tezara ye an bɛ taga o premier su k'o min ka sɔrɔ ka segin ka na ko kura Mon père Mali ni infusé ka ji kala ka kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père ni ka te jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o ni den tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye siga tɛ nin na fiyewu sanga ni waati an b'o de fɔ aw ɲɛna an kanubagaw k'a fɔ k'aw sɔgɔlen to nouveau soleil ka produit la u ka produit zaraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la te zara n'i y'ale min i tɛ te wɛrɛ nege minɛ ale kɔfɛ o kɔfɛ u ka te kura bɔlen bɛ yen ni o ye NS ye hakili la aw ni anw an bɛɛ lajɛlen bɛ caman dɔn ale la nin waati in na n'i ye ale fana sɔrɔ hali ni ma zara sɔrɔ i te ko nege o bɛ da kosɛbɛ o kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ lɔgɔti zara bɛ yen mayonnaise zara bɛ yen Lipton zara bɛ yen corned beef zara bɛ yen nɔnɔmugu zara bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ zara feereyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw na an b'a ɲini aw fɛ ne balimaw a ye taa zara ka produit san ni ala sɔnna aw tɛ nimisa te zara minen kɔfɛ ayiwa an bɛ taa an ka clip du jour la ni o ye zigiri Grand Yaku ye ko salamu aleykum hakili la kuma fɔlɔ yɛrɛ ni dugu jɛra o ye salamu aleykum de ale nafa o tɛ se ka fɔ ka ban adamadenya yɛrɛ la maaɲumanya a tamasiri fɔlɔfɔlɔ hakili la o ye foli de yaasa an ka se ka faamuya sɔrɔ hali bi foli nafaw la min ye zigiri Grand Yaku ye ale ka nɔbilabiya ko salamu aleykum an bɛ taa technicien fanfɛ Mohamed Keita ni Grand Yaku labɛnnen don an k'ale ka nɔbila ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na kunnafoni balan dayɛlɛ kanubagaw ye Salamu alaikum ni mufugo salamu alaikum udijati salamu alaikum ni mufugo salamu alaikum udijati salamu alaikum ni mufugo salamu alaikum udijati
Salamu alaikum, ni mufogo salamu alaikum. Salamu alaikum, kishifolido. Salamu alaikum. Salamu alaikum, alabugumado. Salamu alaikum. Salamu alaikum, jene ya kela bebo. Salamu alaikum. Salamu alaikum, baduna bebo. Salamu alaikum. Salamu alaikum, jugu jugu bebo. Salamu alaikum. Salamu alaikum, mani kela bebo. Salamu alaikum. Salamu alaikum, mubila jene ke salamu mukoye netijabi. Salamu alaikum, ni mufogo salamu alaikum. Tijati. Salamu foli laza, uniye baze numado, kakila nega muge numadodo, kaba fila numadodo, ali ni jogo tinyana, nisera oka kerenda olaza. Salamu naki, doni bauba salamu naki, wale juba salamu naki, kutubu ba salamu naki, salamu alaikum, nubala jeni de salamu mokoye netijabi. Salamu alaikum, ni mufogo salamu alaikum. Tijati. Alabira kilela, ni saba minya saba nyamafo. Na salamu foli lasa, alini numanya wondo. Abado kabale magasi la memo meniwa. Ode salega na foloma kaba korompe abado gabale magasi la memo miniwa. Ode salega na foloma kaba chamfa ametile bina nopi masalamu aleka tichife barabana o nikuni masalamu aleka nibila jeni ke salamu mokoye netijabi. Salamu alaikum, ni mufogo salamu alaikum. Tijati. Sufi Jamalu, salamu alaikum. Assalamu alaikum, Tijani Jamalu, salamu alaikum. Assalamu alaikum, Kadiri Jama, assalamu alaikum. Assalamu asnamu Jamalu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Mumini Nyumalu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Nyumalu, salamu alaikum. Oni kuma salamu alaikum. Nebila jeni de salamu mokoye netijabi. Salamu alaikum, ni mufogo salamu alaikum. Tijati. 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 Aiwa zigiri garan yaku ni hwe alika noblaye kasika ala nisondia jemukan konnana hakila kanbawo awye famia soro salamu alika ere nafala o dongli mfana kadi adonsi mfana abima bla yuguballa doni ame folike kanyashin zigiri garan yakuma kafoni ala sona ladli kamnu me dongli kono amnu lutaka barake ode fana batu amedu anga kuna funi balan kono so madaina baroka fo kanumba ko sigilinu ubifeka famia soro bi kuna funi ko atafana usratika fe
an bɛ jamana ka fasirita ni o ye histoire ye n'a ye histoire ta an bɛ taga an ka jamana finitigiw olu ka gun kan ka sanga ni jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakanali ye u fɛ an ka jamana finitigiw ni o ye wolomasiri tabaw ye u kɛlen don ka wulikajɔ sabati ka se ka tasuma kami o kɔni da banbanci tigilamaw olu kɔ la nin waati laban ninnu na o siratigɛw de fɛ u ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen jateminɛliw kɔnɔna na ka sanga ni novembre kalo tile 16 ye san 2025 jamana finitigiw wolomasiri tabaw u ka sanfɛ pankurun dɔ u y'o kɛ ka susuli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la susuli kɛra wasa u bolo barika da kan susuli kɛra sababu ye ka mobili dɔ kɔni sɔrɔ min kɔni tun falen don banbanci tigilamaw la u bɛ k'u kunda yɔrɔ dɔw kan ka se ka taa tiɲɛni kɛ susuli kɔni kɛra yɔrɔ min na sa u ni jinɛ mara cɛ u bɛ taa kilomɛtiri 20 bɔ ɲɔgɔn la kunnafoni yɛrɛ sɛbɛntiyara kunun tɛnɛn de ka sanga ni sɔrɔsiw ka kunnafoni disoba ni o dirpa ye ale ka laseliw ye u b'a yira k'a fɔ ko nin susuliba in kɔni ni o kɛra sanfɛlaw la k'a kɛra sababu ye ka se ka banbanci tigilama caman olu ni diɲɛ fara wa u ka bolimafɛn kofɔlen ni o ye pick-up in ye o fana o tiɲɛna nka ko ka kɔn nin waleya in yɛrɛ fana ɲɛ novembre kalo tile 13 tɛmɛnen a yira k'a fɔ an ka jamana wolomasiri tabaw ka sanga ni u ka jamana jateminɛliw ni jamana lakanali bolodali ye u ye sanfɛ pankurun susuliba dɔ fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kidali marabolo o masurunyaw la n'o o fana kɛra sababu ye ka banbanci tigilamaw u ka mobili 3 kɛrɛnkɛrɛnnenya la pick-up 3 ka tasuma don olu fana na ko nin wulikajɔ kura min bolodalen filɛ an ka jamana finitigiw bolo ko nin b'a yira de k'a fɔ k'u ka jamana lakanali nin ye a nun donnen kokura wa ko segin kɔ tɛ a la tuguni barika da kan ko baara bolodalen kura min b'u bolo o de ye jamana finitigiw yɛrɛ ka wuli ka taa juguw dagayɔrɔw sɛgɛrɛ yaasa ka se ka gonikisɛ da u kɔ la o yɔrɔ kofɔli ninnu na ko sanga ni waati min baara ninnu ɲɔgɔnw na kɛ u fɛ yaasa jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana bɛn ka se ka sabati siran u ka se ka bɔ malidenw dusukun na nin waati laban ninnu kɔnɔna na nin ye fasiri an ye min bɔ isɔ kɔnɔna na ka sanga n'u ka sɔgɔmada in na sɛbɛnni ye Sulemani Sidibe ale de ye kalimunkala so dabaji la ka se ka nɔbila in ale fasiri n'a ye histoire bila an bɛ indépendant ta n'an ye indépendant ta an bɛ taa Menaka marabolo kɔnɔna na Fatumata Amadu ni ale si bɛ san 18 na ale ye écoleden ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ kilasi 10 de la ale kɔni su de yera a ka kalanso kofɔlen kɔni o kuru kɔnɔna na ka bɛn ni juma tɛmɛnen ye novembre kalo tile 14 a ka kalanso kuru kɔnɔ a yera k'a fɔ ko Fatumata Amadu ale kɔni fure de dalen yera ye ɲininkali fɔlɔ minnu kɛra olu y'a yira k'a fɔ ko Fatumata Amadu ko a kɔni a yirala k'a fɔ ko maa minnu y'a faga u fɔlɔla ka bin bugutigi kofɔlen in kan de ka sɔrɔ k'a faga an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan maa minnu kɔni kɛra nin waleya jugu in kɛbaa ye olu kɔni bugunatigɛ ma se ka dɔn nka jamana lakanabaw ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ba polisilakaw olu kɔni bɛ wulikajɔw la u ye sɛgɛsɛgɛliw ninnu don yaasa tɛgɛ bɛ se ka kɛ nin tigi ninnu na nka ko tile damadama ka kɔn nin waleya in ye a yirala k'a fɔ ko Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil Islamique a bolofara kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Gawo marabolo kɔnɔna na ni o ɲɛmaaba ye Imam Usman Saliu ye ale kɔni tun ye wele kɛ ka tabale gosi ka ɲɛsin Gawo a marabolo ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanga ni Menaka ni o bɛ Gawo kɛrɛfɛ o dugu kɔni lahalaw ye barika da kan Haut Conseil Islamique du Mali maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo marabolo kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko nin waati ninnu na k'u nisɔndiyalen tɛ barika da kan k'u bɛ ka waleya dɔw ye Gawo ni a laminiw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka mara kɔnɔ ko o waleya ninnu tɛ k'u ja barika da kan k'a yira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na sifinnakaw olu kɔni ka waleya juguw cayalen bɛ Gawo n'a a laminiw kɔnɔna na ko o dɔw ye ɲɛnaminimafɛnw ta k'u jugu ye o dɔw ye ka se ka waleya juguw don sifinnakaw kun na o dɔw fana ye ka se ka taa kɛ ɲɛnajɛ kuntanw sigili ye u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ ɲɛnajɛ minnu ma ko balani show ko nin waati ninnu na olu kɔni caman de bɛ ka kɛ Gawo n'a lamini kɔnɔna na ko min tɛ don an ka taabolo ɲumanw kɔnɔna na min tɛ don diinɛ fana kɛcogo ɲumanw kɔnɔna na o siratigɛ de fɛ min ye Gawo Haut Conseil Islamique a ɲɛmaaba ni o ye Imam
Ousmane Saliou ye ale kɔni tun ye wele kɛ ka ɲɛsin Gawo gouverneur ba ma k'a ka se ka wuli ka fɛɛrɛ tigɛ Gawo sifinakaw ka lahalaya la fo ka taa se Gawo n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka ko ɲɛ ɲuman ka se ka ɲini sifinakaw ka lahalaya la yaasa jamana mara ka se ka segin so hali bi o siratigɛ kelen fɛ Imam hali bi a y'a yira ka kumaw kɔnɔna na ko min bɛ tali kɛ homosexualité la ni o ye maa minnu b'u yɛrɛ kɛ cɛ tɛ muso tɛw ye k'o fana waliyaw caman ko o ɲɔgɔnw bɛ ka ye ni marabolo kofɔlen in na ni o ye Gawo marabolow ye ko nin waati ninnu na olu kɔni kelen don ka tabali gosi ka ɲɛsin jamana marabagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ ka marabolo ɲɛmaaw ni o ye gouverneur ni a nɔnaw ye k'u ka se ka wulikajɔw kɛ yaasa diinɛ a sabatiliko ɲuman min tun bɛ Gawo marabolo kɔnɔ fɔlɔ o ka se ka segin a nɔ la taabolo ɲuman minnu an ye minnu sɔrɔ an bɛnbakɛw la olu fana ka se ka segin a nɔ la yaasa sifinakaw u ka se ka taatugu ɲumanw ta min b'a to u filɛ nin ye ka nin banbanci wale minnu ta n'u bɛ k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma dan ka se ka sigi u la ko duwawu kɔni bɛ kɛ npogotigi kofɔlen ni o ye Fatumata Amadu ale ye si bɛ san 18 na ko duwawu bɛ k'a ye Ala ka hinɛ a fure la ko Ala ka Gawokaw kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni fana bɛ sen na ni bolodara a tigiw kan k'u na bila kiiri tigilamɔgɔw ka lahalaya kɔnɔna na min ka kan u na da u kan kiiri tigilamɔgɔw fɛ MBS ale ka fasiri sɛbɛnnen don ka sanga ni indépendant mɔgɔw ka sɔgɔmada in na bɔli a bɛ to indépendant kelen kɔnɔna na hali bi an bɛ to kalanko dun kan kunnafoniyaw y'a yira kunun ko ekɔliden 2 olu kɔni tununa k'o sababuya kɛ k'u tora ji de la Torokɔrɔbugu masurunyaw la ko hali bi u fure kɔni ma se ka ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ ba kinibolo yan fan fɛ o kalanko kun ɲɛnabɔ soba ni o ye Académie d'enseignement de Bamako Irive Durati ye olu ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ekɔliden 2 la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u bɛ quartier Mali ekɔliso kɔnɔna na ko olu kɔni tununen don ko sababuya kɛ ko alamisa tɛmɛni novembre kalo tile 17 a n'a sɔrɔ k'u taara ji dɔ de la u to bɛ o ji kofɔlen in na k'u ka sanga ni nin waati ninnu ye laseli kɔni kɛra ka ɲɛsin Académie d'enseignement de Irive Durati ma olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la quartier Mali ekɔliso ɲɛma ni o ye directeur ye ale ye laseli kɛ ka ɲɛsin Académie d'enseignement de Bamako Irive Durati ma o fana ye laseli kɛ ka ɲɛsin directeur national de l'enseignement mauma ko ni école ko fɔlen 2 ninnu kɔni a bɛ n'a fɔ ko ji de taara ni u ye ji taara n'u ye kabi alamisa fo bi k'u fure kɔni ma se ka ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la écoleden jumɛnw yɛrɛ ko don a fɔlɔ o ye Fuseni Jara ye ale bɛ classe 4nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la quartier Mali école C kɔnɔna na maa filanan ko ye Sheku Mamadou Traoré ale kɔni tɔgɔ sɛbɛnna classe 4nan na quartier Mali école B o kɔnɔna na ko nin kɔni waleya in de kɔni kɛra kabiri alamisa tɛmɛnen fo bi ɲininiw kɔni donnen don nka denmisɛn kofɔlen 2 ninnu kɔni k'u fure ma se ka ye hali bi o saratigɛw de fɛ min ye Torokɔrɔbugu a ekɔliso ko ɲɛnabɔbaaw ni o ye CAP ye olu ko k'u bɛ wele kɛ ka ɲɛsin ekɔlisotigiw ma ko bɛɛ lajɛlen k'i janto i ka ekɔlidenw na nin waati ninnu kɔnɔna na barika da kan ko nin ye waleya ye min cɛman ye jamana kɔnɔna na o siratigɛw de fɛ min bɛ tali kɛ Académie d'enseignement de Bamako Irive Durati a ɲɛmaaba ni o ye Madame Aminata Kante ale fana ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin denmansaw ma ko bɛɛ lajɛlen k'i denw bilasira ka ɲɛ an bɛ nin waati laban minnu kɔnɔna na barika da kan ko nin waleya minnu filɛ ko sifinakaw ni nin waleya jugu ninnu donn'u kunna ka se ka wuli u yɛrɛ ma k'u kunda jiw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ba kan ko waleya don waleya min tɛ bɛn jamana kɔnɔna na ko ɲininiw kɔni bolodalen don yaasa nin ma kofɔlen ninnu ni denmisɛn kofɔlen ninnu u su ka se ka ye yaasa a ka se ka di u somɔgɔw ma nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi ɲininiw bɛ sen na nka su ninnu kɔni tɛgɛ ma se ka da o kan ST ale ka fasiri sɛbɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a bɔ indépendant kɔrɔ ka sanga n'u ka sɔgɔmada in na sɛbɛnni ye hali bi kunnafoni ko nasiraw fɛ an bɛ indicateur de renouveau an b'ale ta n'an ye indicateur de renouveau ta an bɛ taa Sayi Sayi dugukɔnɔmaaw kɔni olu kelen don ka tabali gosi ka wele kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka sanga ni u ka lahalaya ye a yirala k'a fɔ u kun ye kumakan caman olu cari ni o ye audio ye semaine dɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔsiraw olu kan min kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Sayi dugukɔnɔdenw kɔni olu bɛ hami ni jɔrɔ la Sayi yɛrɛ ale bɛ Masina cercle kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu marabolo a bɛ o de fɛ u kɔni ye wele kɛ ka damakasili kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ko an bɛ waati min na i n'a fɔ bi ko Sayi kɔni datugunen don pewu ni o ye embargo total ye k'o de talen don k'o ɲɛsin Sayi dugukɔnɔdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la
bamanci tigilamaw fɛ ko a bɛ kalo 2 bɔ ɲɔgɔn ko bɔ u ka kumakanw kɔnɔna ni o ye sayi dugu kɔnɔdenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sayi dugutigi a alimami a forobaca mɔgɔw ni o ye société civile fo ka taa se a sifinnakaw ma bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka wele kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka sanga ni sayi dugulamaw olu ka lahalaya ye ni nin ye kalo 2 bɔ ɲɔgɔn ko ye u y'a yira k'a fɔ u ka laseli kɔnɔna na ko kabini bingani wale min kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamanci tigilamaw ka bingani wale min kɛra septembre kalo tile 10 san 2025 tɛmɛnen ni o bingani wale in yɛrɛ ɲɛsira an ka jamana ɲɛmaaw olu ka kulu dɔ ma ni o ye escorte ye n'o kun talen don ka taa sayi sugujɔlamaw kɔni olu ka lakana sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la matomo ko kab'o bingani wale in kɛra bamanci tigilamaw kɔni k'u kelen don ka u ka jakusa daga jalan k'o sigi sayi dugu kɔnɔdenw da la ni o ye embargo total ye maa ti bɔ maa ti don ko k'a bɛ waatiw la fo bi sayi dugu kɔnɔdenw kɔni olu bɛ hami ni jɔrɔ la hali bi u ka kumaw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ matomo sugu la k'o de ye sugu kelen ye sayi dugu kɔnɔdenw olu tun bɛ taga u ka sanu feere olu kɛ sugu min kɔnɔna na nka ko ka sanga ni bingani wale in ye min kɛra septembre kalo tɛmɛnen ko o sugu kofɔlen in kɔni datugura bamanci tigilamaw fɛ k'u kelen don ka t'u sigi sayi dugu kɔnɔna na an bɛ don min na i ko bi ka se ka diɲɛ fɛn bɛɛ tigɛ sayi ka denw na nin waati ninnu na o siratigɛw de fɛ sayi dugulamaw u ko k'u bɛ wele kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma barika da kan k'ali maa minnu tun b'u dogo ka se ka taa ni dala dumuniw ye sayi dugu kɔnɔna na ko bamanci tigilamaw sera ka ɲininiw kɛ ka taa tɛgɛ da o tigiw kan k'a fɔ olu ɲɛna ko u kana na ni dala dumuniw ye tuguni ka don sayi dugu kɔnɔna na ko a kɔni bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye nin waati in na sayi dugu kɔnɔna na o siratigɛw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛlen don olu la k'a daminɛ dala dumuniw na fo ka taa se nin waati ninnu na furaw ma ko a si tɛ ka sɔrɔ sayi ani fɛn nafama caman wɛrɛ minnu yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon adamadenya kɛko ɲuman kɔnɔna na k'o si tɛ ka sɔrɔ sayi u y'a yira fana ko nin waati ninnu na ko ni maa kɔni banana sayi dugu kɔnɔna na u t'a dɔn u bɛna a tigi furakɛ cogo min barika da kan bilankɔrɔ fɛn fɛn tun bɛ u bolokɔrɔ o si tɛ yen tuguni fo ka taa se furaw ma o si tɛ yen tuguni ko nin kɔni ye waati gɛlɛn sayi ka denw kɔni bɛ ka min tɛmɛ nin waati in na barika da kan hali u ka kɛnɛyaso kelen min tun bɛ ni o ye centre de santé ko bamanci tigilamaw ye o fana datugu nka ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a yira k'a fɔ jamana ka finitigi minnu bɛ sayi dugu kɔnɔna na ko olu kɔni bɛ taga dala dumuniw bɛ taa di olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuruw na nka ko dala dumuni ninnu bɛna di finitigi ninnu ma ko o tɛ sayi ka denw bɔ kuma tɛ finitigiw yɛrɛ ma o siratigɛw de fɛ ko a ɲininen don jamana ɲɛmaaw fɛ u kɔni ka fɛɛrɛ bila sen kan min b'a to fiɲɛ bɔda bɛ se ka kɛ sayi ka denw ye ka se ka bamanci tigilamaw daga jugu bɔ u da la yaasa u fana ka se ka fara dugu tɔw kan lakana ani bɛn ni kelenya u ka se ka sabati u ka se ka bɔ ka t'u ka sɛnɛw kɛ an'u ka ca wɛrɛw nin ye fasiri ye an ye min bɔ indicateur de renouveau ale kɔnɔna na ka sanga n'u ka sɔgɔmada in na bɔli ye ale bi an bɛ to indicateur de renouveau ale kɔnɔna na min kɔni bɛ tali kɛ sirabakan kasara cɛjugu dɔ la o kɛra kunun kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba kan siraba min bɛ bɔ kulunin kɔ k'i kunda samɛ plateau kan a yira k'a fɔ ko furucɛ dɔ a n'a furumuso n'u fila bɛɛ ye l'école karamɔgɔ ye olu kɔni nin tora nin sirabakan kasara in na nka den tanin dɔ tun bɛ u sen fɛ o n'a sɔrɔ u yɛrɛ den ye ala ye o kɔni nin kisi ko nin sirabakan kasara ba in kɔni a kɛra kunun tɛnɛn ni novembre kalo tile 17 san 2025 kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛra sira min kan o de ye kulunin kɔ ani samɛ plateau ni ɲɔgɔn cɛ kulunin kɔ plateau ani samɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ Bamakɔ sigida 3nan kɔnɔna de la nin sirabakan kasara jugu in kɔni a kɛra sababu ye ka se ka nin furucɛ in na a furumuso kɔni bɔnɛ u ni na n'u fila bɛ école karamɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la furucɛ in ale ye samɛ o écoleso B o maa ɲɛmaa don ni o ye directeur ye ale kɔni tun kelen don k'a furumuso ta moto de la ni o fana ye école karamɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la écoleso la ko min ma Mɔnzɔn Tarawele ni o bɛɛ lajɛlen bɛ Bamakɔ sigida 3nan kɔnɔna na u den fana o tun bɛ u ɲɛfɛ moto in sanfɛ nka ko fa ani ba olu kɔni ma se ka bɔ u ka joginnin da la nka den kɔni ala barika la ale nin kisira nka ko yɛrɛ la masiba 3nan fana ye jumɛn ye ko kunnafoni laselen cɛ yɛrɛ kalimɛkɛ dɔ ma ni o y'a cousin ye ko kunnafoni balakojugu ale la ale kɔni ye crise piqué ale binna ko ale fana ma wuli ka bɔ o crise la ale fana nin tora jatigɛ la ko ɲininkali
ɲininkali fɔlɔ minnu kɛra ni sirabakan kasara kofɔlen yɔrɔ la a yirala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ furucɛ in na ni ale ye Same ekɔliso B o directeur ye ale kɔni de tun bɛ ka moto boli moto in sanfɛ a n'a furumuso de kun don ni ale fana ye école karamɔgɔ ye ekɔliso Mɔnzɔn Tarawele la u fila bɛɛ kɔni ye diɲɛ to a n'a sɔrɔ ko moto in kɔni furucɛ in ale kɔni k'a tun bɛ ka boli kosɛbɛ dɔɔni ni o ye excès de vitesse ye a nana se turucɛyɔrɔ dɔ de ma n'o ye Turuna ye maa min bɛ Same ani Kuluni kɔ mara ninnu yɔrɔw dɔn i b'a dɔn k'a fɔ sigida min don kulu de ka ca a yɔrɔ la wa sirafaraw ka ca a na kɛ ni moto kɔni o volant ni tilala la frein o fana y'a bila a ye frein digi k'a digi ko frein ma se ka jɔ ni a ye a labanna sa ka taga bin kuluba dɔw kɔni ale kɔni jukɔrɔla la moto in kolonkolon ka sama k'u sama ka jigin fo kulu in jukɔrɔla la o de kɛra sababu ye ka se ka nin maa kofɔlen fila bɛɛ min ye furucɛ ani furumuso k'olu min to sirabakan kasara in na nka den ta ni min tun b'u nɔfɛ ko Ala ye o kɔni ni o kisi hali bi tɛmɛbagatɔw y'a yira k'a fɔ ko wele kɔni bilala lakana tigilamɔgɔw ma a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ni o ye sapeur pompiers ye olu sera kɛnɛ kɔnɔna na nka olu nana sɔrɔ Ala ye a ka baara kɛ ka ban furucɛ ni furumuso olu fila bɛɛ kɔni tora a la a yɔrɔnin na nka den min tun b'u nɔfɛ ko o kɔni sera ka kisi nka ko an y'a fɔ cogo min na ko sɛgɛsɛgɛli ninnu donna ka se k'a dɔn kun ye nin sirabakan kasara in kɛ yala bolikojugu de don wa ni o ye excès de vitesse ye walima siraba yɛrɛ o lahalayaw de don wa ko o ɲɛ na se ka ɲini nka hali bi ko an tora o ko de la min bɛ tali kɛ cɛ yɛrɛ kalimɛkɛ kunnafoni dalen ale tulo kan jatigɛ ma kun ale la k'ale fana ye diɲɛ to o siratigɛ la min bɛ tali kɛ centre d'animation pédagogique n'o ye CAP ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajalankura CAP Bamakɔkura CAP olu maaw ko k'olu kɔni dusukun kamikaminen de ye kunnafoni in mɛn k'u bɛ dugawu don sama ni furucɛ in n'a furumuso somɔgɔw ma Ala ka se ka hinɛ u fure la ko u janajaw kɔni olu baaraw k'o na sigi bi tarata kalo tile 18 ko su fila o de tun bɛ nin somaw bolo nka ko su tilala ka laban ka kɛ saba ye barika da kan cɛ kalimɛkɛ ale fana tora nin kunnafoni mɛnni na kunnafoni don an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Yakuba Dumbuya ale ka kunnafoni sɛbɛnnen don an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka hinɛ ni furucɛ kofɔlen a n'a furumuso la kunnafoni kuncɛla bi an bɛ min ye Nouvelle Horizon ye an b'a ale dayɛlɛ ni a ye Nouvelle Horizon dayɛlɛ min bɛ tali kɛ tubabu ni o ye faransɛw ye olu ka maa min tun minɛna an ka jamana ɲɛmaaw fɛ kabi utu kalo tɛmɛnen k'o sababuya kɛ ko a yira k'a fɔ ko a kun bɛna jamana basigi tiɲɛ ani fana ko a bisigiyara k'a fɔ ko fangajaso o baaraw ko olu de tun b'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye yan Christian Bernard Vélize ye ni a kun yirala k'a fɔ Faransikaw fɛ ko a bɛ baara kɛ Faransi ambassade de la min bɛ Mali la yan nɔ a bɛ n'a fɔ ko Faransi DGSE ni o ye Direction Générale de la Sécurité Extérieure ye ko maa ɲɛma o y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ko tiɲɛ na k'a tun bɛ baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen de la ni o ye DGSE kalo saba a minɛlen kɔfɛ Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ k'o sababuya kɛ an da sera minnu ma sisan fanga jaso waleyaw ye ani fo ka taa jamana basigi tiɲɛ a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Faransi DGSE la ni o ye a sécurité extérieure ye o maa ɲɛmaaba kɛrɛnkɛrɛnnenya la Monsieur Nicolas Lerner ko ale y'a yira k'a fɔ a ka kumakan dɔ senfɛ ko ni maa kofɔli ni o ye Monsieur Yan Christian Bernard Vélize ko hatɛ ko siga t'a la k'a bɛ baara kɛ Faransi DGSE de la Mali jamana kɔnɔ ɲɛmaaw ni maa kofɔlen minɛ kuma a kun yirala an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ ko ni maa kofɔlen bɛ baara kɛ Faransi DGSE de la nka kɔrɔfɔ in tun nkalontigiyara Faransi maa ɲɛmaaw fɛ ko maa in tɛ baara kɛ nka k'a bɛ baara kɛ Faransi ambassade min bɛ Mali la yan nɔ ni o ye Faransi lasigidenso ye k'a bɛ baara kɛ o de kɔnɔna na nka ko ni laseli in yɛrɛ kɛra Faransi DGSE o maa ɲɛmaaba fɛ Nicolas Lerner ka bɛn ni alamisa don ye novembre kalo tile 13 san 2025 ka sanga ni u ka jɛmukan kofɔlen dɔ ye u ka jabaranin dɔ kan n'u k'o ma ko France Inter France Inter yɛrɛ jɛmukan sanfɛ a yira k'a fɔ ko Faransi a sécurité extérieure o maa ɲɛma ale kɔni ye kɛnɛ lasɔrɔ ka sanga ni telefɔni sira de ye maaw tun bɛ ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira de fɛ ka se ka ɲininkaliw tɛnkun nin maa kofɔlen in na a ka se ka ɲininkali ninnu jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sɔgɔmada fɛ jɛmukan dɔ don u k'o ma ko la grande matinale a bɛ bɔ France Inter de la wele kɛlen ko Faransi jamana kɔnɔden dɔ de ye ɲininkali ta k'a tɛnkun
kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ma ko fɔli na a ye ɲininkali in jaabi ko ni bɛ fɛ ka kɛ faransi kɛrɛnkɛrɛnnenya la a service de renseignement baarakɛla ye ko baara in ma nɔgɔn bari ka d'a kan ko i bɛ sigi caman bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye sɔnni sigi maa min ta kan o de ye maa min minɛlen don an ka Mali jamana ɲɛmaaw bolo ni o ye monsieur Jean Christian Bernard Vélizy ye ni ale minɛlen don Mali jamana kɔnɔ a ye sɔnni sigi o de kan a y'a jira k'a fɔ ko ni bɛ fɛ ka kɛ renseignement sécurité renseignement baarakɛla ye ko gɛlɛyaw b'a la ko nin b'a hakili jigi monsieur Jean Christian Bernard Vélizy ale ka lahalayaw la ko n'o minɛlen don Mali jamana kɔnɔ hali bi Nicolas Lerner a y'a jira ka kumaw kɔnɔna na ko ka kɛ k'i dogo ka na kunnafoniw ta jamana kɔnɔna na ni a bɛ f'o ma ko espion ko ka kɛ o ye ko a baara tɛ taa muɲu kɔ ko f'i ka kɛ maa ye maa min ka kegun wa i ka kɛ maa ye maa min fana bɛ fɛ ka diɲɛ kobaw olu ɲɛdɔn ko f'i k'i dɛmɛ maaw kɛrɛfɛ de maaw kana sɔmi la yaasa ko baara in ka ɲɛ i bolo ko o siratigɛ de fɛ ko min bɛ tali kɛ olu cakɛ ɲɔgɔn dɔ la a y'a fɔ ten tɔ ko an bɛ yɔrɔ fɔ nanzarakan na ko je vais avoir une pensée pour l'agent de la DGSE qui est actuellement détenu depuis 3 mois au Mali. Ko nin waati in na ko u hakili bɛ ka ɲɛsin an'u ka dɛmɛ ko bɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la u cakɛɲɔgɔnw ma ni o ye DGSE cakɛla dɔ ye ko ni ale minɛlen don Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ko nin ye a kalo 3 bɔɲɔgɔnko ye ko nka ko an bɛ don min na i ko bi ko ni maa minnu bɛ fɛ ka kɛ nin baara in kɛbaga ye ko a tɛ taa janto yɛrɛ la ko a tɛ taa muɲu kɔ ko a ka nin laseli in kɔni min kɛra France Inter olu ka jɛmukan kan a bɛ fɔ min ma ko Grand Matinal ko yala ko nin tɛna kɛ sababu ye ko ka tiɲɛ di Mali furancɛrɛ fanga maaw ma wa bari waati tɛmɛnenw na olu tun ye tɛgɛ da faransigaden na ni o ye Jean Christian Bernard Vélizy k'a sababuya kɛ k'a kun nana fanga dafiri de la Mali jamana kɔnɔna na k'a kun nana ani Mali jamana kɔnɔden dɔw k'olu tun tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min bɛ tali kɛ sɔrasilaka dɔw la ka taa se forobatɔnjɛkulu maa dɔw ma fo ka taa se maa wɛrɛw ma ko a kun nana don olu de la a n'olu ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa u ka se ka jamana basigi tiɲɛ ani fana ko ka se ka fanga jaso kɛ ko kɔrɔfɔ in kɔni tiɲɛ tigiyara u yɛrɛ ka faransi DGSE o maa ɲɛmaaba fɛ ni o ye monsieur Nicolas Lerner ye nin ye kunnafoni a ye min bɔ sɔgɔmada in na Nouvelle Horizon kɔnɔna na ka sanga ni Bemba Konte ale ka fasiri sɛbɛnnen don nin fana bɛ kɛ sababu ye ka an ka bi fasiri ale datugu jɛmukan kɔnɔna na ni maa minnu bɛ fɛ ka faamuya wɛrɛ sɔrɔ fasiri ninnu na n'i taara kiosque la ka taa nin fasiri kofɔli ninnu san ni o ye journaux ninnu ye n dalen don a la n'i y'a kalan i yɛrɛ ka faamuya o bɛ bonya kosɛbɛ ka fara anw fana ka ɲɛfɔliw u kan o b'a to Tezara deuxième an bɛ segin ka taa an ka technicien fan fɛ an bɛ taa ale min ka sɔrɔ ka madame Keita Aminata Traoré k'ale bisimila an yɛrɛ ka dumuniw olu rubrique la ni o ye les plats de chez nous ye. Nin den a bɛ min wuli fɛ kuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ani n b'o kun d'i ma Tezara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni ye teko da Tezara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bolo bɛ foli fɛ nka a den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ Tezara ye makelen ka danga mɛnɛ budoji ye Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ Tezara ye makelen ka danga mɛnɛ budoji ye ne Tezara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Media gɛrɛ baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya.
de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɔ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tɔnɔ concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ta n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛ sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannen ye awa ni kun ye Zara kun filana ye an y'a fɔ ɲɛna yan'an ka taa Zara kun filana la ko ni an y'o min dɔrɔn min bɛ tali kɛ an ka rubrique mandi la ni ale bɛ bɔ ka yira aw la tarata o tarata an balimamuso madame Keyita Aminata Tarawele fɛ ko les plats de chez nous n'o ye an yɛrɛ ka farafina dumuniw ye ka se ka olu don ba la k'u valeur yira diɲɛma na a bɛ kɛ sababu ye fana ka musolakaw ka an dɛmɛ tobiliko ta binankun sanfɛ madame Keyita yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ an bɛna folikan d'a ma a ye n b'a dɔn kɔni bi n'aw y'a ye a bɛ siri min na ɲininkali t'o la o ye dugu min ye an bɛɛ lajɛlen b'o dɔn madame Keyita i ni sɔgɔma kɔri baasi tɛ yen baasi foyi tɛ n na ayiwa ivoirien mana ala ka bi diya ala ka tele nɔgɔya ka tele ɲuman ban wala y'a bɛɛ fɔ i bisimila an b'a fɔ an filɛlibagaw ye k'u bɛɛ lajɛlen salamu aleykum k'u bisimila les plats de chez nous u kɛnɛ kan kosɛbɛ an b'a fɔ u ma ko Aquaba an b'an ka voisin fɛ yen a banna donc an n'u ka plat phare dɔ don i kɔni mana ivoirien Côte d'Ivoire fɔ dɔrɔn i hakili bɛ jigin jumɛn na a cɛkɛ o ye cɛkɛ ye o ye min sɔrɔ ka yɛrɛ la bi cɛkɛ kun kan ko kan an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa o tɛ baasi ye sɔgɔmadolo jɛrɛjɛmi filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen sɔgɔma aw ka rubrique mandi de don n'o ye les plats de chez nous anw ka dugu bi an ni musoba dɔ don an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ b'a yɛrɛ présenter ne ba ye ni sɔgɔma ni sɔgɔma ne tɔgɔ madame Damele Salimata Jomane bi an ka Côte d'Ivoire an bɛna cɛkɛ de dun cɛkɛ ni tɛrɛ jumani ne balimamuso ko k'a bɛna cɛkɛ de dilan ka jira an na an ka jɛ an k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛ cɛkɛ dilan an mago bɛna se jɛgɛ ma an bɛ tɛrɛ de ta i bɛ se ka kɛ jɛgɛgɛlaw ye sale ye an mago bɛna se photo ma ça c'est facultatif n'a ka di i bɛ photo k'a la kɔgɔ o ye kɔdimanw ye jaba tomati persil de don cɛkɛ yɛrɛ base mayonnaise kɔgɔ cumin dɔɔni tulu i bɛ vidéo dɔɔni fana k'a la avant tout an bɛ an tigɛ ko fɔlɔ i bɛ tobili daminɛ k'i tigɛ ko o ye gel an barama filɛ nin n'a kɔnɔ sanango ka se ka ji k'a la n'an ye ji k'a la an b'a sigi zayi sanfɛ k'o tasuma la o la cɛkɛ bɛ fin o de da la ale cɛkɛ tɔgɔ parce que cɛkɛ caman awɔ cɛkɛ abujama bɛ yen nɔ cɛkɛ petit grain bɛ yen nin ye petit grain de abujama o de ye kumaba in i y'a fɔ couscous awɔ ma taa Côte d'Ivoire nka o fana bɛ dɔɔni dɔn a la awɔ bari n ka le père fana ye ivoirien ye an ka foli b'a ye yɔrɔ ye oui bien sûr monsieur Tarawele bonjour ale ye ivoirien ye la Kalimana ye donc ça kɔgɔ de gansan bɛ kɛ jɛgɛ la k'o jira Kalimana ye avec délicatesse bien sûr muso kɔni il faut être coquette partout bien sûr même dans la cuisine o fana b'a kɔnɔ sankɔrɔta o tɛ yan k'o bɛ yen n m'a f'i ɲɛna n ye jɛgɛ bila a la wagati min na dɛ maa caman bɛ boli a ka gabirida la dɛ caman bɛ boli dɛ caman bɛ lancer kati de kɛ a bɛ lancer tulu la. Pendant ce temps an bɛ occupé kɔdimanw la n bɛ kɔdimanw tigɛli daminɛ n'an ka ko i fana bɛ baara dɔn ne a bɛ tigɛ cogo de joli a bɛ tigɛ ten ka tila ka tigɛ en deux misɛnman wa awɔ mais c'est le kara de yɔrɔ hali nɛma de ka ca wa sani ka na kɔsa waati donc n'i n'a photo kɛra dumuni fɛnw na a se ka funɛni wuli nɔfɛ dɔɔni o de don sinon c'est rien de truc spécifique donc k'aw bɛ fɛ ka cɛkɛ dun sɔgɔma tile don cɛkɛ bɛ dun ivoire yɛrɛ de ye semaine kelen n'a ka cɛkɛ dun a bɛ bana a bɛ bana donc aw ka fura de ye cɛkɛ ye n'i ye cɛkɛ dun i bɛ taa baarayɔrɔ la n'i ye cɛkɛ dun sɔgɔma cɛkɛ bɛ se ka k'i kɔnɔ fo sufɛ
force dina parce que a gili aw fantaw k'ale de parce que n'i y'a dun a ma se k'i ka dumuni kafe o bɛ n'i ye sugu la bɛ na o y'a bannen mais cɛ e filɛ o y'a da de sera cɛ sera an b'a bɔ sisan n ka gazi donc o y'ale ko bɛɛ bannen ale ko bɛɛ bannen filɛ a banna a tɛ lamaga ni kɔgɔ ninnu ni fɛngɛ ninnu ye n'a y'a di a don waati a b'a lamaga ni kɔgɔ ye o y'an kɔnɔma tigɛlen n ka kɔgɔ dɔɔni k'a la k'ale y'a saisonné k'a saisonné ka yan ka na ji dɔɔni k'a la sisan i bɛ se ka ɲagami ni mayonnaise ye mais bɛɛ tɛ mayonnaise fɛ donc n'an tilala an bɛ kɛ kɛrɛfɛla la foto fana bɛɛ t'o fɛ an b'o kɛ kɛrɛfɛla la donc c'est facultatif n bɛ tulu k'a la mais ni cɛ ye dumuni tɔgɔ bon nin ye muso cɛkɛ de ye muso cɛkɛ cɛcɛkɛ fana bɛ yen cɛcɛkɛ fana bɛ yen o y'a jumɛn o ye garaba de o ye garaba de o ye kɛntɔn de cɛw bɛ min feere tantɔ o ka di cɛw ye kosɛbɛ a bɛɛ ɲɛna mais ni wagati ne ka di ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye wagati jumɛn ye n bɛna n tɛgɛ ko k'a ɲɛ f'i ɲɛna parce que n'i y'a f'i ɲɛna ta i tɛ n'a faamuya o voilà sisan e ko n'i b'a kɛ i bɛ kɔnɔdima nɔɔni ta k'o kɛ cɛkɛ la mayonnaise dɔɔni ta kɔgɔ dɔɔni k'a la fromage fitinin k'a la donc sisan n tɛ foronto fɛ mais comme aw bɛ foronto fɛ n b'o dɔɔni ta k'o k'a la donc a base yɛrɛ ye min ye o ye jɛgɛ ye n jɔn ka ninnu bɛ yen fɔlɔ parce que olu fɛ ko ne tɛna o ye jɛgɛ ye voilà donc n'i y'a kɛ tan en pomme a b'a pomme de k'a kɛ tan k'a kɛ tan cɛkɛ ɲɛnɛma bɛ dɔw de la n'i ye ka cɛkɛ pɔmpe n'a ye ɲɔgɔn minɛ o ye cɛkɛ ɲɛnɛma ye o ye ɲɛnama ye n bɛna yiri dɔw ta bɛ yen nɔ u bɛ ɲɛnɛma i b'a fɔ gari Yasmine i jɔ n k'a dun k'a kɛ a bɛ fɔ cogo di a ka di aw fɛ yen a di toro mais fɔlɔ la tamati ni kɔngɔ tun b'a bɔ a ma bɔ san dɔ ta i b'o nɛnɛ tamati ni kɔngɔ tun b'a bɔ olu bɛ mayonnaise fitinin o fana tun b'a bɔ a banna bon jɛgɛ o bɛna taa la dɔɔnin mais o ma bɔ de kɛ segin a kan i b'a pɔmpe ka ɲɛ bi na nin dagaw de ye sinon ne yɛrɛ cɛkɛ ko yɛrɛ a ma bɔ cɛw ko na ma bɔ ma ne b'e dɔn yɔrɔ Madame Keita parce que kuma o kuma n'i nana de ni cɛkɛ ye an k'o to sɛgɛrɛni na cɛkɛ jara kojugu ne b'a folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Monsieur Fla TV mɔgɔw fo di ma b'a fɛ confiance voilà o fɛnɛ b'a la parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ min bɛ se ka cɛkɛ dilan voilà n bɛ la famille Danbele fo Salut mon mari la famille Jomade Abidjan Madame Keita aussi merci beaucoup pour cette belle émission et voilà merci la régie aussi merci beaucoup o b'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire Mali an bɛ fa kelen na an bɛ ba kelen na les plats de choux cɛkɛ bɛ yan cɛkɛ bɛ yen mais a bɛ bɔ yen nɔ de ka na yan i n'a fɔ anw fana ka fɛn dɔw fana bɛ yen o bɛ bɔ yan ka taa yen donc balimaya de don donc ni ne kun ye an bolo bi ka yira o la n'o kun ye cɛkɛ ye a cɛkɛ femme a cɛkɛ de femme donc aw k'an bɛn waati wɛrɛ merci bye bye. Wow. Madame Keita, a tɛ tɛmɛ nin kan. Papa, a ye ne y'o fɔ. N ka Madame Keita to nin rubrique in kunna. N ko régime kɛ man di dɛ. Régime reçu man di dɛ. Le problème est que i b'a ye ne bɛ min dun ne b'o dɔrɔn de dun. E b'o dɔrɔn de dun. dɔrɔn. E tɛ foyi wɛrɛ dun. Ayi parce que i b'a nɛnɛ dɔrɔn de. I b'a nɛnɛ dɔrɔn. A banna. A ka ɲi ten. Kana tɛmɛ nɛnɛli da dɛ yɔrɔ. Madame Keita. Tiɲɛ yɛrɛ la dafurugu bɛ ka bonya. Yarɔ nɛnɛli in fana an bɛna kɛ kelen. An bɛna kɛ komi i bɛ to k'a lajɛ i bɛ tila ka segin ka na ni kɔgɔ b'a la. An b'a dan siɲɛ kelen ma. Ayi parce que n'i ye lɔgɔmaya kelen ta i t'a gu bɛɛ dɔn. donc f'i y'a tila ka filanan ta. n'i ye filanan ta donc poivre ni céleri ninnu olu bɛɛ gu dɔn o de la. merci. Lamɛnbaajɛkulu aw yɛrɛ ye nin bɛɛ dɛ. Madame Keita an b'i fo kosɛbɛ rubrique ɲɛna kojugu. An y'o de fɔ n ko rubrique in dabɔra de
yasa ka se ka an yɛrɛ ka farafina dumuni olu do bala a dabara fana ka se ka musolakaw dɛmɛ furuso kɔnɔna na tobili ko ta nasiraw fɛ banangu ta n'i ye cɛkɛ ta k'a lajɛ cɛkɛ yɛrɛ base ye jumɛn banangu tɛ banangu bɛ sɔrɔ an fɛ yan banangu bɛ sɛnɛ an fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de y'a ta k'a kɛ cɛkɛ ye olu ka identité de fana don i tɛ se ka taa Côte d'Ivoire hali u b'a fɔ n'i taara Côte d'Ivoire kosɛbɛ i mana kɛ cogo o cogo n'i ma cɛkɛ dun ye i t'a gudɔn i y'a dɔn nin yɔrɔ la ne ka Ivoirienne fo n'o ye Yasmine ye Dambide Yasmine Jomande n bɛna wele kuma o kuma ale a bɛ n jaabi n b'a furukɛ bɛrɛ fana fo n'o ye Soyibu Dambide groupe souverain tigi don an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ɛrɛ u ye n bonya yani karama o y'u ta ye ayiwa madame Keta da b'i yɛlɛ i y'a dɔn madame Keta an b'o de fɔ kanubagaw ɲɛna hali bi k'u sɔgɔlen to Cherifila télé la et puis rubrique in fana ni a ka di tobilikɛla minnu ye madame Keta ka se ka rubrique in jukɔrɔma tintin parce que an yɛrɛ ka plat africaine ninnu a bɛ olu de valeur yira o banangu filɛ nin ye a bɛ sɛnɛ anw fɛ yan a bɛ sɛnɛ Côte d'Ivoire donc o b'a yira k'a fɔ nin jamana ninnu farafinna jamana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira dɔw fɛ quoi n'aw ma ɲɔgɔn sɔrɔ finiw na a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ daladumuniw na banangu bɛ sɛnɛ anw fɛ a bɛ sɛnɛ Côte d'Ivoire banangu nafa fana a tɛ se ka fɔ ka ban a ka ɲi adamadenya kɛnɛya sabatili ko ɲuman a bɛ se ka kɛ ko caman fana ye kosɛbɛ a bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ fɛn caman ye min ni cɛkɛ tɛ kelen ye hali an bɛ fini don gomi minnu na ka taa n'a ye pasilikɛyɔrɔw ni gosiyɔrɔ la n ko banangu don ko n'i ma Côte d'Ivoire kɛ dɛ ayiwa n fankelen bɛ Côte d'Ivoire Ami kosɛbɛ foli bilalen nin yɔrɔ in na an bɛ Buwakekaw fo k'u folen don awɔ famille Kuyate bɛ Buwake an b'olu fo famille Gakou fana bɛ Buwake an b'olu fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yayi Kuyate a yɛrɛ ye jɛmukan in kanubaga ye tiɲɛ don an b'a fo grand serba yɔrɔ k'o bɛ ni respecté bi kɔni ayi bi kɔni n style a bɛ cogo di ayi non dan foyi t'i la sɔgɔmada in na sɔgɔmada in na i yera dɔrɔn bete muso yera ko ni b'i jɛ sisan o ye ka segi de ye ka segi sigi kun tɔɔrɔ ka suguta sira minɛ o bɛ da la ko Côte d'Ivoire c'est matin segi bɛ da la yɔrɔ donc n'an bɔra yan sisan an bɛ taa sugu an bɛ jɔjan minɛ a bara madame Keta rubrique ɲɛna an bɛ kɔrɔfɔ kuncɛ kumaw segin ma folikan laban minnu mana k'i bolo ka se ka bɔ bita kɔnɔna na i k'olu kɛ yaasa an ka se ka jɛmukan datugu an b'a fɔ an filɛlibagaw ye n tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ olu de kama nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ a fɔra les plats de chez nous plat bɛɛ b'a la sans exception kosɛbɛ i mana kɛ tobilikɛla ye o i mana kɛ guadonna ye o i mana kɛ restauratrice ye o i mana kɛ restaurateur o fɛn bɛɛ e kɔni hali i mana kɛ ko tobili kanu b'i la i b'an wele numéro la n'o ye 79 63 39 59 kosɛbɛ 79 63 39 59 kosɛbɛ a ka ca Ala fɛ i b'an sɔrɔ e ka seko ni dɔnko ye min ye tobili ko in na dɛ e bɛ fɛ k'a yira tiɲɛma la k'a fɔ i m'a fɔ k'i bɛ se yan donc an fana bɛ taa s'i ma i ka tobi cogo yira an na ka tila ka dɔɔni k'an kun kosɛbɛ an bɛ n'o dun plateau sanfɛ yɔrɔ kana ɲinɛ an ka fɛn kɛ ne ye a ta siɲɛ 2 de siɲɛ 2 fɔ n ka b'o bɔ o tuma karamɔgɔ Musa fana b'a ta siɲɛ joli i ɲinɛ n'i ka dégustateur i ka chef dégustateur principal karamɔgɔ Musa fɔ b'a bɔ n'ale kɛra principal ne bɛ sɔn ka dɔɔni bɔ ale la yɔrɔ n ka lɔgɔma la voilà walasa i ma ya k'o tila i n'ale ni ɲɔgɔn cɛ ayi a tɛ tila dɛ ne bɛ kelen bɔ a la ale bɛ kelen ta ne bɛ kelen ta donc a gu mana kɛ min ye ale b'o ɲɛfɔ chaque mardi karamɔgɔ Musa fana bɛ vidéo kɛ ka commentaire kɛ gu kan merci a fɔlɔ de yɔrɔ min na réaction membre bɛɛ ayiwa an ɲini diyara an ye an yɛrɛ fana bɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ rubrique a ɲɛna kojugu an bɛ dugawu kɛ Yasmine yɛrɛ ye fana yaasa Ala k'a bolo mɛn ga la hali bi Ala ka n'a ka denbaya kɔrɔ ɲɔgɔn bolo mardi wɛrɛ hakili la o fana an ka taa laginɛsa kɛ an bɛ ka laginɛka dɔ ɲini lafiri ayiwa an baramɛw aw mana kɛ jɛmukan kɔrɔ nin wagati in na ko ne bilalen don aw ma dɛ lafiri k'an bɛ fɛ ka sumala lafiri duman de dun kɛnɛ kɔnɔna na o ye laginɛkaw ta an bɛ welewelekan da laginɛkaw ye kosɛbɛ an ma se yen fɔlɔ awɔ an ma se yen fɔlɔ n'an ɲɛ bɛ cogoya min na u ka lafiri gu ye min ye an bɛ fɛ k'o dɔn tentulu ni fɛnw an bɛ fɛ k'o dɔn n'Ala sɔnna Ami o bɛ kɛ yaasa ka se ka madame Keta Aminata Tarawele bilasira an bɛ taga conseil du jour la ni o ye an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usumani Marani Hayidara ale ka laselikanw Ami an b'a tɛmɛ jɛmukan kɔnɔ a nafa ka bon kosɛbɛ barika da kan a b'an bilasira diɲɛlatigɛ taabolo ɲuman na a b'an bilasira alisilamɛya kɛcogo ɲuman na an bɛ segin ka taa technicien fan fɛ ka se ka o ɲɛmada ka sɔrɔ ka jɛmukan datugu silamɛya mana foyi kama an ka balo hɛrɛ la yan an ka sinji tugu an ka hinɛ ɲɔgɔn na
an ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ an ka ɲɔgɔn kanu n'o kɛra ala bɛ hɛrɛ suru an na siga t'a la mais o sira de bilala wajuli bɛɛ bi kɛ mais nin yɔrɔ ninnu ti fɔ dɔw dena nin kan i n'a fɔ a ma sɛbɛn siga t'a la ayiwa madame Keita hakili la nin tun ye Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ye Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ don an fa don an karamɔgɔ don kosɛbɛ k'a Hayidara fo Bangɔni Janginɛbugu la yarɔ ka dutigi musow fana fo a y'an dɛmɛ kosɛbɛ an b'an baw fo kosɛbɛ ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo awɔ a ka leçon a ka ladilikan a bɛ don a tɛ bɔ yarɔ ayi ayiwa ko n'i tɛ fɛ k'a faamuya yarɔ so ni kɔni bɛ fɛ k'a faamuya ka sira ɲuman ta kosɛbɛ i sɔgɔra ka wajulu la n'ala sɔnna an bɛ kanubagaw ye faamu ayiwa ni ne fana b'a to an bɛ bi jɛmukan datugu an sera ka nin de fara ɲɔgɔn kan ka sanga ni jamana lahalayaw ye nka kanu ye fɛn min faga o ma jufa an min hali na an bɛna an sigi ka mot kelen de fɔ kanubagaw ye ka taa so an tɛ laada wuli kanubagaw la an b'o kɛ Sherifila tele k'a yira kanubagaw la k'a fɔ a wulilen don su fara tile kan yaasa aw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ teleko la cogo min na o de kama ni effort ninnu bɛ kɛ aw ye yaasa aw ka se ka bɔ kunnafoni ko kunpan na aw ka rubrique dumanw aw ka se ka olu ɲɛmada an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn kumakɛla ba tɛ i b'a dɔn k'a fɔ maaw de b'i bolo minnu bɛ i encourager donc an b'an kanubagaw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ ka fɛn fɛn kun sigilen don Jabaranin kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u ma k'a fɔ nin de kɛra an seko n'an dama yira ye bi jɛmukan kɔnɔna na nka an tɛ se ka bɔ jɛmukan kɔnɔ n'an b'an ka ɲɛmaayaso fo Ami y'a mɛn Famusa Donibata ɲumaga ɲuman de fana bi la i y'a dɔn n'i ma ɲu i na kelekun an bɛ taga direction na Bulukasunbugu Kulubilenni El Hadji Ousmane Sogore ale ni a ka cɛdenw u dafalenba bɛ yen nɔ ka se service commercial mɔgɔw ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ sijani kɛnɛ ala k'o d'u ma baara kɛcogo ɲuman ala k'o sabati an bɛɛ bolo est-ce que an t'an munumunu les plats de chez nous ka taa yen yarɔ musobaw bɛ yen dɛ yɔrɔ awɔ commercialiw bɛ yen nɔ k'a daminɛ Aisha Kulubaliw olu yɛrɛ Jane Jawaraw Fatim Sisew Aminataw ko bɛ yen madame Taye Fatima Touré bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yen an kan ka se yen u kan ka invité les plats de chez nous an bɛ taa turu kelen cɛ n'ala sɔnna parce que commercial ko bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a mana kɛ zamɛ jɛgɛ ni sɛ ou bien sogo kulɔlen kosɛbɛ o tɛ dɛsɛ an ma o tɛ n'ala sɔnna an bɛ taa turu kelen cɛ yen kosɛbɛ u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Tɛnɛba Traoré madame Touré an b'a yɛrɛ fana fo ka Yakuba Sidibe u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔ an ye bɛɛ fo tɔgɔ ni jamu na an bɛna département technique fana na Aminata an ka ɲɛmaaba yan Buya Jageli Kulibali an b'a fo yɔrɔ a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fana bɛ wuli ka jɔ nin cɛsiri la département technique kɔnɔ drone tigi yɔrɔ ne ale ye drone machine ka dɔn ne yɛrɛ bɛ kabahuya a banna sanni dugu cɛ a folen don ayiwa an b'an fana fo ka barika da ka technique maa bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ni maa minnu ye baara kɛ sɔgɔmada in na olu ye dibila baarakɛlaw ye nka a dɔw la Ami minnu ma baara in kɛ ni kɔnɔna jɛlenya ye anw tɛ se ka ye ka ɲɛ an ka le maestro Samayira Sanogo Mumana le maestro de la technique Mohamed Keita an b'a fo kosɛbɛ an ka ɲɛmaa don jɛmukan kɔnɔna na yarɔ ne yɛrɛ ka les plats de chez nous madame Keita yɛrɛ ka na les plats de chez nous la a sababu y'ale i cɛ ɲuman maninkaw ka ko ka gɛlɛn madame Keita bolo dɛ an y'u to maninkaw bolo an t'u bolo banna machine bɛ maninkaw la bilen les plats de chez nous a sababu y'ale de an kɔnɔbara ka se ka fa o sababu bɔra maninkaw la maninkaw tɛ o tilen u tɛ tulonkɛ dumuni ko la u tɛ tulonkɛ o la dɛ o kɔni idée sugu bɛɛ b'u bolo o la surtout wa gɛsɛnkini u bɛ b'a fɔ cogo o de don gɛsɛnkini awɔ an bɛ taa régie la Kaka Kulubali bɛ yen an b'a fana fo jɛmukan kɔnɔna na a fana ka cɛsiri ka bon jɛmukan kɛcogo ɲuman na ka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ ni jamu na k'a yira u la ni o de bɛ dan sigi bi ta la n'Ala ma basi kɛ n'a ye sini yira an na o fana ye don wɛrɛ aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan kunnafoniya wɛrɛ minnu mana kɛ ka se ka olu da aw tulo kan aw bye bye. E ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ bara nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ. Tiɲɛ la mon père nin ka di jumɛn? Hali n b'o kundo d'i ma te Zara. Mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ. Nin y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? Surprise k'i ye nin dɔn wa? A bi yan. A man kan ni.
sisan kɔni i ye teko da tela tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ wa ne b'a insister de min kan n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛnɛ budo diɲɛ Allah farafindenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛnɛ budo diɲɛ Allah tezara